Nanamaya doni. Ache. Sisan salo an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ so fanga don diɲɛ ko ye latigɛ ye mais ni mɔgɔ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na o tɛ ɲɔgɔn dɔn o de la mɔgɔw b'a fɔ ko ni sama y'a kɔ tɔgɔ mɛn k'a tɛ da turu kɔfa ji la a bɛ taa ba de la seguba mɔgɔw tɛ se ka seguba tɛ se ka yɛrɛ kɛ seguba yɛrɛ mɔgɔw de b'a k'a ye a fana bɛ nin min kan ni nin dununa an ka jamana kan dɔrɔn foyi t'an bolo aw ka fɛn dɔ yira ko tɔw bolo fɛn tɛ min na o ka foyi tɛ nin culture yɛrɛ de sinon an tɛ se ka t'olu ka fɛn ta ka na o don an ka fɛnw na k'a fɔ k'an bɛ t'o yira olu la ko parce que ko c'est nin y'anw ka culture ye an ka culture t'o ye o y'an kɛlen k'olu ka culture de suɲɛ ka t'o yira o la mais nin y'anw ta de ye u tɛ se ka nin kɛ u tɛ se ka nin kɛ nin ni ngɔni filɛ balani ninnu filɛ jɛmɛ filɛ nin min filɛ nin bɔlɔ in nin de bɛ fɔ sɛnɛkɛlaw kan min nin dɔn san kɛnɛ ka ɲɔgɔn tora an kɛnɛ ma a ye tɔnkan fara ɲɔgɔn kan an ka bɛɛ kɔrɔ dɛ karisa bɛɛ bɛ bɔ lahara karisa bɛ bɔ diɲɛ na tiɲɛ t'a si faranka de ye tiɲɛ ye i m'a ye faga bɛ se bɛɛ la bɛnkan de don u bɛnnen don kɔrɔ de nin ka ɲɛmɔgɔ nin ka ɲɛmɔgɔ nin ka ɲɛmɔgɔ nin tun b'anw fɛ yan kɔrɔlen anw de y'an ba guwatigi bɛ yen n'o an b'a fɔ o ma ko dutigi guwatigi yɛrɛ bɛ yen o ni dutigi fana tɛ kelen dɔ dutigi ye tɛ guwatigi yɛrɛ guwatigi bɛ yen o ni dutigi tɛ kelen dutigi fana bɛ yen ani dugutigi n'o bɔra yen anw ka ko min tun b'an ka dugutigiw kɛɲɛ ka taa se fanga la o tun tɛ ko caman ye dɛ mais bi n'i ye kɔngɔli cayali den u b'a fɔ ka communication d'a kan ka b'o de kɛra diɲɛ farala ka bɔ ɲɔgɔn na bon n'u m'an séparer u tun tɛ s'an na o de y'a to k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka don an n'a hakili cɛ a y'a kɔfilɛ a ka segin danbe kɔrɔ ninnu ma an ko ko t'an ka guwatigiw ni dugutigiw kɛɲɛ k'an bɛna se fanga la mais n'i y'a ye o kɛra diɲɛ don o don an bɛ ɲɔgɔn na nin ko la danbe de b'a fɔ ka Oh.